ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi abadien TV Shirif la jabaro mali kona ni mali ko kan wali nyuma do foli obe kata saw kelengelen bela jele ma faw sigi rawla an kelen ko fi gala fama tanu ni nga barka dame soli ki rawla beli beli kanu de Muhammadul Mustafa ana so dinga san mana ga sahaba nyuma ko fam wala doniya ka fo bi ame bamako quartier me namba wele muruba bugu droit jamiyatul amsar din ga bulu farabambe ne la daye sawosa afa nan karama a Seydi Sharif Usman Madan Haidara ka sotigi node amba tanti bafne trawole amba tanti bafne trawole alemiya anko ala ka nemana ale ga fatulu sanyele makene ubaga wajulu baye murba bukaw fe kadaka nin kelenkele na bebe saya nene ni muso baye kunya ka don laben sani ka se bima ni jogoba chamaye jogoba mununu kelbe ma kishi alkiyama jodu alhamdulillah anga sherifo chama kumbe kene kan fokata se anga wajulu kelawma ni barasan mai nana nundu nanga maba wolelo ka foli kan nyami sorolo la anga jangu la jenyo kon fe ala ka ke here aduna here la jogomna ala ka abo here la dugutigi ka chikando ko ka lase bela jelema che ani muso demise ani mogokoro anga karamogo munu ye an soro ni kene kan ni ode wajuli kene ye an bamuso ana an mɔmuso bafune tarawore ye o ka wajuli kene an sigilen bɛ o de kan suina o la ka ɲini ala fɛ fɛn minnu bɛna fɔ kɛnɛ in kan ala k'a minɛ dugu ala ka a jidi dugutigi ala ka a mɛn an kɔrɔ ni laselikan de tun bɛ ka lase bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ o kuma sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye a donna hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la ala k'o kɛ kiraw bonya kama sɔli ala nabi aywa an ka cɛfini tabagaw n'o y'an ka aywa finitigiw ye ka bɛɛ lajɛlen fo finitigi bɛɛ minnu ye sɔrɔdasiw ye minnu ye polisiw ye minnu ye gendarmew ye minnu ye fɛn o fɛn n'o ye jamana lakanabaga ye an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ an bɛ olu ka laharama kɔnɔ ala yɛrɛ ta kɔfɛ an ni bɛ kisi ala yɛrɛ ta kɔfɛ olu de bɛ an ni lakisi an jigi bɛ da ala kan a kɔfɛ an b'an jigi da ala kan k'an jigi da kira kan k'an jigi da an ka finitigiw kan an fari bɛ fo ni olu ye tuma n'o bɔla yen an s'a dɔn an b'aw fo an bɛ tila k'aw fo an bɛ tila k'an ka karamɔgɔkɛ ba fo n'o ye Usman Sarifu Usman Haidara an ka foli b'a ye an ka tanuni b'a ye an s'a dɔn ne tɛ se ka foyi fɔ fo ka ala barikada ka kira barikada aw ye ka kira barikada ka ala fo ka kira fo ka karamɔgɔkɛ fana k'a fo ala ye hɛrɛ min kan an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka dɔ fara hɛrɛ in kan alisilamu diɲɛ de ye nin ye ni ala ye min kɛ min ye karamɔgɔ an ka tugu o kɔ an k'o t'o bolo ala de bɛ ko kɛ dɛ ala de bɛ ko kɛ ala mana min kɛ ala de y'o kɛ n'a ye min bonya a y'a bonya n'a ye jamaden min ma a y'a d'o ma mɔgɔ si tɛ k'i yɛrɛ kɛ foyi ye fo ni ala ye kɛ min ye o tuma ni ala ye min kɛ min ye ayiwa o tɛ tɛmɛ o kan dɛ o tuma an ka tugu o kɔ ne mɔgɔ min ko i tɛ tugu a kɔ i t'a to yen a to yen ansari bɛ cogo min na mɔgɔ min n'i bɛ don a la ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna n'i bɛ don ansari la don n'i yɛrɛ ti don a to yen e ka kumakankolon tɛ se ka foyi bɔ a la ayiwa o bɛ dɔ de fara a kan o tuma hali bi ala ka dɔ fara a kan alisilamɛ ala ka dɔ fara a kan ala ka jidi alisilamɛw ayiwa ne bɛ ayiwa silamɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Haidara fo n bɛ barika da ala ye ka barika da kira ye ka barika da ye ni ko n bɛ kuma sisan turu mɔgɔw bɛna fɔ ko k'a bɛna ko lawuli tɛ dɛ Haidara n bɛ dugawu k'a ye ko caman ye ne sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan i y'a mɛn ko in sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan koyi mɛ dugumɔgɔw b'a dɔn mɛ ala ye n bɔ kira ye n bɔ i y'a faamuya wa k'a sababu kɛ mun ye don min na gɛlɛya bɛ ne kan don min na gɛlɛya bɛ n kan ala b'a dɔn a don a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara duruwa kɔnɔ yan kosɛbɛ ne nana Gabakɔrɔ duruwa la yan le 26 janvier en 70
mɔgɔ si tɛ y'a min mɛ ne na kuma dɔn a y'a sɔrɔ n ye denmisɛn ye min ye dugu tutigɛ n'o ye Sanba Samake hali de ne wele ka na ne bila alimamiya la yan a y'a sɔrɔ misiri ye kelen yan bɛɛ b'o kalama o tuma na fɛ n nalen le 26 janvier en 70 o kɔfɛ l'an 2000 u nana janfan daminɛ i y'a faamuya dɛ u nana janfan daminɛ i y'a mɛn mais Ala ni Ansaru barika n tɛna kuma janya n b'a dan yan parce que ni n ko mɛ n'o fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'an donna ko wɛrɛ kɔnɔ nka ne dala tuma min na ka Hayidara ko ma ko karisa a ko i ye sɛgɛn yan dɛ n ko kɛlɛ a ko mais i wuli an ka safa nimɔrɔ boli i y'a mɛn dɛ kuma lasurunyana parce que kuma tɛna janya a ko wuli an ka safa nimɔrɔ boli ne ko ne ma se Makan fɔlɔ dɛ ne ma se a ko wuli n b'a ɲɛ yɛrɛ la a y'a mɛn a bɛ boli ne ɲɛfɛ n bɛ tugu a kɔ a taara se yɔrɔ dɔ la a ko karamɔgɔ y'i jɔ yen a y'a bolo kɛ tan a ko karamɔgɔ y'i jɔ yen n ye n jɔ a ko an cɛ bɛ cogo di n ko tiɲɛna an cɛ ka jan dɛ a ko an cɛ ka jan a ko mais ko dɔ bɛ k'i yɛrɛ ye donc o kɛla o kɛlen Ala y'a kɛ n wulila yɔrɔ min na n y'a fɔ Adama ye n y'a fɔ jumɛn fana ye Ansari mɔgɔ caman bɛ n y'a f'u ɲɛna o kɛlen o ma tɛmɛ kunɲɔgɔn kelen kan dɔ nana ka na ne sɔrɔ n ka so depuis Ala ka da m'a tigi ye a tigi fana man ye a ko karisa a ko ale bɛ n dɔn a ko tiɲɛna n t'i dɔn a ko ne delila ka seli ka misiri la n k'o bɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ seli misiri la alimami t'o dɔn koyi a ko o tuma karamɔgɔkɛ a k'u ye i sɛgɛn yan a ko mais ni Ala sɔnna n b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini kira fɛ a ko i da bɔ nin dugu in ko bɛɛ la i ka so i ka misiri a ko ne b'i financer ale de taara ne maga o taara ne maga ne safa ni marwa boli Hayidara yira cogo min na n y'a boli ten nin kɛnɛ in ye anw ka kɛnɛ de ye bari n'i y'a jateminɛ jama min bɛ kɛnɛ kan a fanba ye sifinnakaw ye donc o ye anw ka kɛnɛ de ye n'a fɔra anw kana kuma o kɛnɛ kan an nisɔndiyalen bɛ kuma an wasalen bɛ kuma an bɛ foli kɛ Ansaru ye président tɔgɔ la ko jeunesse ye wele Dawuda kɛ Ansaru bɔra k'u jɔ an ye wele Dawuda kɛ an ye Ansaru y'an kɔ ko ka o foli k'aw la aw bɛ baara ɲuman mun na sigida kɔnɔ fo ka se jamana kɔnɔna ma ko ka o foli kɛ aw la k'aw ni ce aw yɛrɛ aw ni fasodenya ko an kana a tɔgɔ la k'a fɔ aw ɲɛna ko jeunesse bi aw ka bila la su fara tile kan ni aw mago jɔra an na aw k'an wele aw fɛnɛ bɛ an ye aw kɔ kɛnɛ laseliw de bɛna kɛ hakililajigiw de bɛna kɛ an bɛ dugawu kɛ hakililajigi minnu bɛ kɛ Ala k'a don tulo kunnandiw la wa hakililajigi minnu kɛ Ala ka a labaarali Ala k'o nɔgɔya alisilamɛw ma an kɛlen kɔfɛ ka taga ɲini Ala fɛ ka bɔ an bɛɛ forobajugu tɔɔrɔ ma n'o de ye Ibilisa ye ne b'a dɔn sisan ne taara ka ban an ka seda kɛnɛ kan ale ni silamɛ tɛ jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ abada an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ne ni aw kisi ka bɔ a ka janjugu bɛɛ lajɛlen ma wala an b'a daminɛ ni Masatu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lawalen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye an bɛ Ala tanu ka barika da wagati bɛɛ lajɛlen na lahalaya bɛɛ kan Ala min ye bi dunya se kan anw sɔrɔ fo an y'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan ka sɔrɔ an ma foyi d'a ma an bɛ Ala fo la ka barika da wagati bɛɛ lajɛlen na o la ka ɲini k'a fɛ a k'o kɛ dɔn fɛnw na sɔrɔ hɛrɛma kan n'o ye Aminata den ni Abdulahi den kira fɔlɔ ani kira laban kira wɛrɛ tɛ si kira min kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ a ka kisi ni nɛɛma kɛ a so dugu bɛɛ lajɛlen kan ani mɔgɔ min tugura kɔ ɲumanya la fo ka se alikiyama jɔn ma Ala ka ne ni aw y'o la o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ mɔgɔ se a yɛrɛ se an ka kɛnɛ in kan yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo sigi Ala ka kɛ dalilu ye an ye Ala kana kɛ dalilu ye an kan sigi in kun a dɔnnen don n'o de ye an ka musokɔrɔba a n'an ba Bafile Tarawele ale ka ziyara kɛnɛ de don anw Gabakɔrɔ Duraba an bɛ Ala fo ka barika da Ala ye nin nɔgɔya anw ye an bɛ Ala fo la nka Ala tɛ jalaki n'a kun ka d'an ye nin heure in ka musokɔrɔba in yɛrɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la o de kun ka d'an ye nka Ala ye min kɛ o de ka ɲi an bɛ Ala fo la k'a barika da
wala sigi an b'a ɲini ala fɛ musokɔrɔba yɛrɛ kama ala k'a kɛ bɔda ye dura ye ala k'a kɛ bɔda ye an ka duw ye ala k'a kɛ bɔda ye jamana yɛrɛ ye ala k'a kɛ bɔda ye an n'an karamɔgɔ yɛrɛ ye o kɔfɛ n bɛ se ko dɔɔni ka na an fa n'an karamɔgɔ n'an ɲɛ ka fo an n'u samabaga dogola izini cɛ min an bɔ jahanama kɔnɔ ka n'an bila alijinɛ kɔnɔ fo ni mɔgɔ min bɔra karamɔgɔ sara t'an bolo an b'a ɲini ala fɛ a n'a ka denbaya an y'u kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ se an ye kalifa karamɔgɔ n'a ka denbaya kalifa muso arahamani na a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye ala ka n'a jafabaga bɔ an na ala ka n'a jafabaga bɔ k'an n'an ka seda yɛrɛ fo min ma natɔ sɔrɔ kɔnɔ a t'a dɔ sɔrɔ ala yɛrɛ tunu yafa ye a ka to bɛ kuma kan sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah ni yɔrɔ in de la an ka seyida n'o de seyida Nafisatu Hayidara ye a ye kɛnɛ lasɔrɔ a nana walawalaliba kɛ an ba tanti Bafunɛ Tarawele ka jogobaw kan min sɔrɔla o la an ka jan o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an b'an sinsin ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli caya danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan a n'a sodenw ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i sɔnna ka dogo u la ɲumanya sira fɛ yan lahara jɔdon cɛ n'an bɔra yen an b'aw fo ni silamɛya foli ye n'o de ye ala ka kisi bɛ ne ni aw kan alhamdulillah yani an ka don kuma kɔnɔ an bɛ Moribabugu yan bi an b'an ka dugutigiw fo ka alimamuw fo ka an ka faamaw fo ka dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen fo ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo président ni présidente fo tɔnden laban ani kanubaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ nana i sigi ka an lamɛn an b'aw bɛɛ fo ani an ka karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ fana kan an b'aw bɛɛ fo alhamdulillah an tɛna kuma in janya an nana ka na an sen jɔ kɛnɛ kan nin ye kanu kɛnɛ ye nin ye wasa kɛnɛ ye nin ye barikada kɛnɛ ye nin bɛɛ bɛ segin jɔn ma an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de ye Seydi Usmani Madani Hayidara ye mina k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o dan n'an ma a juguw fara an juguw kan ala k'an juguw dɛsɛ ala ka donda an juguw kunna min b'u ɲinɛ an kɔ an ka Mali yɛrɛ ala k'a bɔ bolo la ala ka bɛn ni basigi don a kɔnɔ ni kira bonya n'a barika ye sɔla ala rasul alhamdulillah nin kɛnɛ in ye bonya kɛnɛ ye kanu kɛnɛ don barikada kɛnɛ don kɛnɛ in sigira jɔn ye an ba ni dɔw ko a ma tɛnɛ Bafunɛ nka anw b'a wele ko tɛnɛ ka d'a kan an ba don an fa balimamuso fɛnɛ don a kɛra an tɛnɛmuso ye o kɔnɔna de la anw b'a fɔ a ma ko tɛnɛ bonya sira kan Moribabugukaw ka aw fo mɔgɔ min hakili tora banbagatɔ la o hakili bɛ to ɲɛnama la ka kɛnɛ sigi banbagatɔw ye a bi ɲɛnamaw jala gɛlɛya ka u dɛmɛ u ka se ka u wasa don alabato la hali a ye kɛnɛ in sigi musoba min ye ni musoba in bɛ nin kɛnɛ in mérité tɛnɛ bɛ nin kɛnɛ in mérité kɛnɛ in ma sigi fosi kama fo hinɛ ɲini ka se a ma ani hakilila jigi ne ni aw yɛrɛ ye ka d'a kan tɛnɛ min yɛrɛ ye tiɲɛ ye ale b'o dɔn ka ban ka d'a kan ale bɛ tiɲɛ so nka ne ni aw de bɛ yan sa an fɛnɛ kan ka ala deli tacogo ɲuman na nka n'i y'a ye ala sɔnna nin kɛnɛ in ka sigi an ba in ye
a y'a kɛ k'a ɲɛ a m'a kɛ k'a tiɲɛ a ye bi de ɲɛ sigi a ye bi ɲɛ sigi a ye bi ɲɛ sigi ni mun ye baara ɲuman ala ɲɛ siranya hinɛ ni makari a ye bi ɲɛ sigi ni o ye n ye o de fɔ ɲɛnamaya la n'i bangena ka ban i ni fɛn o fɛn ka surun sa o ye saya ye wa saya in yɛrɛ ma jugun koyi sa tɔgɔ in de ka jugun n'a y'i ja san 100 balo san 1000 balo si caman sɔrɔ mais a mana kɛ togo o togo don dɔ i bɛ taa o ye ala ka layidu de ye shairu dɔ y'o fɔ an ye ko mahamatɔ la leilu fala budda min tulu il fajr ko su mana jɛya togo o togo a tɛ ɲɛ fo dugu de ka jɛ o kɔrɔ i mana sijan sɔrɔ diɲɛnatigɛ don i mana kɔrɔ kabi i bi dɛsɛ diɲɛ bi nege bɔ i yɛrɛ la i bɛ mun ɲini saya maa caman bi saya ɲini bi u t'a sɔrɔ ni ala sɔnna ka min ta kɛ lafiya la ala k'an ta ɲɛ i mana fatu mun bi to i kɔ i ye mun kɛ i ye mun fɔ i ye mun labɛn ka bila i ɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ an karamɔgɔ ye o de fɔ an ye dayɔrɔ in dɛ a bi labɛn ɲɛnamaya in de kɔnɔ i ma fɛn o fɛn kɛ i tɛ se ka o sɔrɔ ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ naktub ma qaddamu wa asarahum ko an bɛ fɛn sɛbɛn a ye min kɛ ɲɛnamaya la ɲuman sira kan ala bato sira kan ala ɲini sira kan ala kota sira kan i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan ala b'a bɛɛ sɛbɛn wa o t'a bannen dɛ i fatulen fɛnɛ i ye nɔ min to diɲɛ kɔnɔ yan ala b'a sɛbɛn i ye juguya minnu kɛ i ye jigi minnu tigɛ i ye janfa minnu kɛ ala b'a bɛɛ sɛbɛn i kunna kelen kelen i damɛ kaburu kɔnɔ nka diɲɛ don o don i ka jurumu kɛtaw a bɛ ka sɛbɛn ka d'a kan e kun tɛ fosi la jurumu kɔ ni maa min fɛnɛ kɛra ɲuman kelen a bi ten i bi kaburu kɔnɔ nka o ɲuman in dɛ o bɛ ka sɛbɛn e kunna o ti jɔ tuguni e m'a ye alakira y'o fɔ an ye ko ni an fatura ka ban alayhi salam ko fɛn bɛɛ bi jɔ fo fɛn 3 a dɔ ye mun ye den ɲuman i ye min to i kɔ yan n'a bi ala wele i ye nka musokɔrɔba cɛkɔrɔba kabi e yɛrɛ ma taa e yɛrɛ y'a dɔn ko kɔ t'i kɔ ka d'a kan i ye denw lamɔ cogo di ka denmisɛnninw tu u yɛrɛ ma yɛrɛma bila la bɔ ɛri t'u la don ɛri t'u la den ka di bɛɛ ye mais n'i ma den mara n'i ma den ɲɛji bɔ den b'i ɲɛji bɔ anw ba in ye ladigikɛyɔrɔ ɲuman ye bɛɛ ye tɛnɛya denw lamɔ ka kɛ walidenw fɛ tɛnɛ den o de lamɔ aw k'aw den ka gɛrɛ a dɔ la k'u ɲininka bani k'a fɔ k'a y'u labɔ ni juguya ye walima ka na gɛlɛya dɔn ayi a y'u lamɔ ni hinɛ ni makari ka jogo ɲuman don u la mun kosɔn ko don dan tɛ o don ye i bi denmisɛnnin lamɔ de ko don dan tɛ o don ye n'i tɛ yen don min na a fɛnɛ ka se ka jɔ mais n'i ta den ɲɛkun fɛ k'i ta den diyaɲɛ fɛ walahi don dɔ a bɛ kɛ i yɛrɛ bolo problème ye n'an sigira yan an kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi tɛnɛn jogobaw la tɛnɛn jogoba dɔ kun ye jumɛn ye a dusukun kun ka ɲi kojugu tɛnɛn kun bɛ hinɛ tɛnɛn kun bɛ makari tɛnɛn hinɛ n'a denw na ka hinɛ walidenw na aw ka ɲininkali kɛ bani kalanden minnu tile bɛnna ni anw ba in tile ye aw ɲininka k'u kun bɛ cogo di du kɔnɔ u ni u wolodenw ti dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na
an bɛ tɛnɛ fo an b'an ba bɛɛ fo nka bamananw ka kuma don kami b'a ɲɛ kami tɔn de lajɛ n'i y'a ye an ba tɔw fɛnɛ sera ka jɔ bi ka d'a kan u ye leçon ɲuman de sɔrɔ an ba in fɛ yan'a ka fatu hadamaden f'i k'i dusukun ɲɛ waliden kɔrɔ n'i y'i dusukun ɲɛ ka ɲuman miiri ni walidenw ye ni bɛɛ m'a sɔrɔ ala bɛ e taw kɔni kɔlɔsi i kɔfɛ yan n y'o de fɔ hadamaden f'an ka ŋaniya in dilan ka ŋaniya in yɛrɛ ala kira ye o de fɔ an ye ko ala tɛ filɛli kɛ ka na an dantu farikolo ma a tɛ filɛli kɛ ka na an dancogo ma ala mago bɛ mun na hadamaden dusukun ani ka baara kɛta ka d'a kan ni dusukun ɲɛna farikolo b'a manifester hali n'a man d'a ye wa ni dusukun fɛnɛ tiɲɛna farikolo bɛ kɛ jugumankɛla ye hali ni a man d'a ye jɔn f'i ka ɲuman miiri ni walidenw ye nka e ɲɔgɔn ŋaniya jugu tɛ yen e ko i denw dɔrɔn de ne ye o de fɔ ala de bɛ du ta den dɔn ni ala ko k'i sinamuso den de bɛ du ta a to a k'a ta n'i m'a to a k'a ta n'i wulila dabali jugu la ko f'i k'a sigi a sentɛgɛ kɔnɔ n balimamuso n y'o de fɔ i b'i wuli k'i jɔ ka sugutaa minɛn ta walima ka baarakɛ minɛn ta wagati la e man k'a ta wagati min na den ye bɛɛ de den ni ala y'aw jɛ cɛla ka ban ala ye aw kɛ balima de nka ko in ma faamu nka a caman da bi cɛw fana na a caman da bi cɛw la n y'o de fɔ ka muso caman furu k'a kɛ ɲɔgɔn kan ni min bɛ ɲɔgɔn kan wagati min na a yira o la e b'o de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan nka k'o fɛ yira dukɛnɛ camancɛ la hali muso dɔ in denw b'a dɔn ko ba bɛ nin de fɛ ka tɛmɛ anw ba kan ne fa i bɛ ka dingɛ de sen ka bila i yɛrɛ ɲɛ parce que i bɛ fɛn o fɛn kɛ o ba la hali ni a se t'a ye k'a f'i ye a bila i kunna a bɛ k'i jate minɛ dɛ wa a dɔn a bɛɛ bɛ kɛ kuru ye i den dusukun na i ma su ni tile e b'i den ba kan k'a gosi den yɛrɛ ɲɛna i b'a ba kan k'a buruja den yɛrɛ ɲɛna n'i y'a mɛn den ɲuman ba ɲuman wa fa ɲuman de fana don ko cɛba o cɛba ko musoba dɔ de bɛ yen o tɛ wa musoba o musoba cɛba dɔ de fana bɛ yen den ye bɔgɔ de i b'a lamɔ cogo min na a bɛ to ten de den min lamɔna bugɔli la nɛnini na ka na gɛlɛya la o den bɛ se ka kɔrɔbaya cogo di ka muso furuko bɛ hinɛ a musow la den min lamɔna ka na gɛlɛya la n ko siyansi y'o développé an ye ko den o den bɛ yen n'i y'a lamɔ ka na gɛlɛya la i bɛ ka na gɛlɛya kɛ a ba la a ɲɛna ko n'a den kɔrɔbayara a fɛnɛ bɛ kɛ ka na gɛlɛya ye fo faw ka nin yɔrɔ in faamu ni ni nɛn bɛ kɛlɛ kuwa mɛ ni aw bɛ kɛlɛ la a y'aw jija a y'a dogo denw na muso mɔdentigi o bugɔli kan ka jɔ ten sa a y'a lajɛ a ye ɲɔgɔn faamu o de bɛ du ja o de bɛ sigi ja anw ba in kɛra muso ye muso min n'a jɔra bilahi a jɔra kan anw fa dɛmɛ depuis don min na a kun ka gɛlɛn fo ka sumaya alhamdulillah an ka laselikɛla filanan n'o de ustazi Alifa Jalo ye ale ye walawalali mun kɛ an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ bi ye donba ye don min n'a bɛ ɲɛnamaw sɔmi ne hakili la su in na sigi a wasara ka ban ni wajili kɔni tɔ ye sirifi labato de ye komi an ka seedatu bɛ kɔfɛ ka na n'o kun tɛ ala b'a dɔn ne kun tɛ wajili kɛ su in na tun ni sigi kun kɔni ye wajili ye o kɛra
ala ɲinina kɔni o y'a ta sɔrɔ ala ka ban wala an b'an ka dugutigiw fo hali bi an ka sherifuw ka foli kɔfɛ k'an ka imamuw fo dɔnnima fɛn fɛn bi yan k'a bɛɛ fo maa maa se i yɛrɛ se yan an b'aw fo k'aw barikada an yɛrɛ ka karamɔgɔ caman de filɛ tabali la an ka dunanbɔ dɔ b'an bolo yan n'o ye Alifaruk ka bɔ Côte d'Ivoire alhamdulillah ale b'an fɛ yan ale bɔra Laginɛ fan fɛ a tɛmɛtɔ don a ye waati k'an fɛ ala ye su in na yira ale fana n'an fɛ yan o ye bonyaba ye an karamɔgɔ a n'an balimakɛ Sheikh Mutari Konate Kumare n'a ye n b'a fɔ Jalo a tɛ fɛn tiɲɛ a b'an fɛ yan nɔ n'i ye kuranɛ kɔni numu da dɔrɔn a karamɔgɔ ye fila ye o de sigilen filɛ an kɛrɛfɛ nin ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye karamɔgɔ Tayiru a fɔlen don Dumiya a bɛɛ karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ an b'a bɛɛ fo ne bilalen ka wajili kɛ su in na karamɔgɔ ndaya tɛ kanu de don ala ka hɛrɛ k'an n'a ye jamiya sɔrɔ dini min yɛrɛ ye nin fɛn ba labɛn Allahu akbar n bɛ to ka nin de fɔ kuma bɛɛ o Lukumani ko n'i bɛ jɛ kɛ k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw fɛ ni ala ka hɛrɛ bɛ na i bɛ dɔ sɔrɔ a la nka n'i sogo mɔgɔ lankolonw na a ka hakɛ to ni tɔɔrɔ min minɛ i bɛ dɔ sɔrɔ o la dɛ Gabakɔrɔ droit Jume Karaso i n'i ka jama an b'aw fo k'aw barikada ko a ni ce ani hɔrɔnya a fɔ ne ma ko jɛ muminu ka jɛ bɛ laban fo arijinɛ de kɔnɔ nin kɛnɛ ninnu de b'a seereya n'i y'an ka su in na kɛnɛ sigi kun lajɛ wallahi i b'a dɔn k'a fɔ ko muminu ka jɛ bɛ nkalon fo muminu ka jɛ Gabakɔrɔkaw aw ka nin kɛnɛ sigi ko a bɛna barikada kɛ ani dusukun ɲumanya kɛ ka se an basa ɲuman ma olu minnu y'an ka sababu ɲuman ye k'a ni ala surunya a ye fɛnba kɛ su in na nin n'a ɲɔgɔnnaw de kama ala ka barika bɛ jigin dugukolo kan Ibrahim Bunada Hamo de fɔ dɛ maa maa ɲina n'i ka taabaa kɔ jamakulu o jamakulu ɲina n'a ka taabaaw kɔ a y'a labɛn a bɛ hɛrɛ caman ɲini ala fɛ o tɛ sɔrɔ dɛ nin n'a ɲɔgɔnna ziw ala mana dusukun ɲumanw ye ta ka sin taabaga ma a bɛ ala ka barika jigin dugukolo kan o la an ka président bɛɛ bɛ yan Yaya Traoré bɛ yan Danbele bɛ yan an b'o fo k'o barikada a silamɛw su in na ne hakili la wajili kɛra ala b'a seereya walanda min b'an bolo an balimamuso de nan'o fɔ a n'an ka sarifatu n'o ye Nafisa Haidara ye an bɛ dugawu kɛ sherifimuso yi sara bɛ ala bolo wallahi ala ɲinina bɛɛ bolo su in na a ye dakuruya fila min fɔ ala ɲinina bɛɛ b'i ka tata nin kɔnɔ a ye wajili daminɛ fɔ ka cɛmancɛ fɔ ka laban fɔ n'i y'an ye kuma na dɔrɔn an bɛ k'ale ka kumakan nin labato komi a ko a balimamuso bɛ nalen an b'o kɔnɔ n'o ye Seyida Makɔrɔba ye o kama kow ka to a tigiw bolo kow ka to a tigiw bolo an karamɔgɔ Seyida ye wajili min kɛ sisan wajili ma jɛnya nka a nafa tɛ se ka fɔ ka s'a dan na a bɔra yirisu min na yirisu in a ju ka ɲi kojugu diinɛ ye olu de ka dukɔnɔfɛn ye Sherifu Usmani Marani Haidara den don sɔn tɛ b'a den ka ŋunuma an bɛ dugawu k'a ye Maître Mohamed i ni baara ɲɔgɔn tɔw Kasimu a bɛɛ folen don ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an ka faama minnu bɛ yan an b'u fo k'u barikada k'u ni ce u ni barajiw ka kɔnɔnajɛya la an'u ka kɔlɔsi ko ɲuman na ala k'u yɛrɛ kɔlɔsi ka jamana in kɔlɔsi a silamɛw sani Seyida nali cɛ ala ye kumakan dama fɔ ala kira ɲɛna ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ o la ne k'i y'o walanda in labɛn ka d'a kan walanda in a bɛ tali kɛ an ka su in na sigi kun na n'o ye tɛnɛn ba funɛ ye kɔni wallahi Nafi tɛmɛna sira min fɛ a kɛra komi a ye kumana de mais a ko mɔgɔw ka tɛnɛn ka kalandenw ɲininka walima a ye minnu ladon ko mɔgɔw k'o ɲininka k'u bɛ dɔ fɔ ne yɛrɛ Alifa Jalo b'o la cɛ minnu lamɔna tɛnɛn bolo ne b'a la anw ma histoire mɛn dɛ an ye musokɔrɔba in ye an y'a dɔn a ye ɲɛnamayaw kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don Nafi kumana o y'a yɛrɛ woloden bange sira kan nka anw yɛrɛ y'a den ye mɔgɔ t'i den bɛɛ bange a ye fɛn o fɛn fɔ wallahi an b'a bɛɛ seereya ni nin kɛnɛ sigira tɛnɛn ye
tɛnɛba mérité tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Karim mɔgɔ ti laya janya n'a bonya n'a surunya n'a jɛya n'a finya fɛ mɔgɔ bɛ laya wale de fɛ ni musokɔrɔba in ɲana ni nin ŋɛnɛw n'a ɲɔgɔnnaw sigira n baden fɛn min kan ka jigin i kɔnɔ ko ne yɛrɛ b'a kɛ cogo di maa ɲuman tanu kan ka di nka a ladege man di dɛ k'a sɔrɔ a ladegeli de bɛ jɔn kisi o b'i gɛrɛ a la ami o la an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba in ala ka nɛɛma jidi a kan alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abi Abdullahi Sadiqi de bɛ nin kuma in lakali n baden su in na n bɛ fɛ an ka nin walanda lamɛn ala ka kuma o kuma a taa bi dɔ de kan ani dɔ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o ɲuman fara juguman kan a bɛ taa bɛn dɔ ma n'i ko i bɛ jogo jugu fɔ o bɛ bɛn dɔ ma n'i ye jogo ɲuman fana fɔ i b'a fɔ o dafalen bɛ mɔgɔ dɔ fana na o tuma an bɛ waju ni ɲɔgɔn ye de don dɔ ala kumana kira fɛ hadisi kudusi la a ye dakurunya damadɔ fɔ a ɲɛna min bɛ boli jogobaw kan n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la k'i ka dɔn k'o ye jogobatigi ye a bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ wa alijinɛ y'a ta ye a tilala k'a fara kan dɛ ko nin jogoba ninnu ko an k'an yɛrɛ examen a la an bɛna fɛn min fɔ sisan jogoba tan min fɔ sisan ko an k'an yɛrɛ examen a la yani an k'an yɛrɛ jarabi a kɔnɔ yala min bɛ ka fɔ a b'i la wa ko n'a b'i la k'i ka dɔ fara a kan ko n'a t'i la k'i ka ɲini ka don i la a bɛ faamu a b'o ɲɛfɛla in to yen wa a ye tele baara de la jogo tan n y'a kanu k'an da don a la yanni an ka seyida ka se yan a jogo tan in n'a yera mɔgɔ o mɔgɔ la ko i ka ɲɛnamaya bonya don karama don o fɔlɔ ye mun ye aliyakin danganiya danganiya kan ka ye adamaden la danati maa o maa la i ni ala ti ɲɔgɔn sɔrɔ an ba sanuma ye n'o ye Bafunɛ ye tɛnɛn Bafunɛ yakinu kun b'a la o de y'a sabati Sherifu Usmani Marani Hayidara kɔ wallahi Nafi y'a fɔ sisan yakinu kun bɛ nin musokɔrɔba in na ka d'a kan don dɔ tɛmɛna Sherifu Usmani Marani Hayidara tɔgɔ fɔli k'a fɔ k'i b'a dɔn tuma dɔ la i tun b'i yɛrɛ ɲini o kɔnɔ k'a fɔ k'i b'a dɔn a muso ko tɛ fɔlɔ a den ko tɛ a ka kalanden ko tɛ k'a fɔ dɔrɔn ne bɛ Hayidara yɛrɛ dɔn jamana in kɔnɔ don dɔ tɛmɛna o tun ye problème de ye o waati mɔgɔ min hali i balima bɛ sɔn i la o man ca Hayidara ko histoire man jan koyi a kɛra an ɲɛna sisan ko minnu passera ala sɔnna ka caman k'an ɲɛna mais o gɛlɛya n'a ta bɛɛ danganiya tun bɛ Bafunɛ na ko nin cɛ in nana ni fɛn min ye n'o ye Sherifu Usmani Marani Hayidara ye jogo dilanni silamɛya ɲɛfɔ ko ɲuman o danganiya tun bɛ Bafunɛ na o kama a sabatira a cɛ nɔfɛ a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma ale yɛrɛ di ni danganiya kun tɛ yen k'a fɔ ko a y'a dɔn ko nin cɛ in ye ala jɔn ye a tun bɛ sɔn k'a b'a yɛrɛ ɲini gɛlɛya don o la yakinu tun bɛ Bafunɛ na o de kama a sabatira gɛlɛman waati o de kama a kɛra karamɔgɔ fɛ k'a kɛ karamɔgɔ ka kalandenw fɛ k'a kɛ karamɔgɔ kanubaw fɛ k'a kɔnɔ jɛya u ye n'a ye kɛnɛ sigi ni musokɔrɔba sanuma in ye a b'a mérité danganiya ti bɛɛ la dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɛn dɔ fɔ a da la i ɲɛna a b'i kanu yira da la min fɛ min sa i nɔfɛ nka ni gɛlɛya nana don o don i ta y'i kɛrɛfɛ don dɔ tɛmɛna jamana in kɔnɔ Sherifu Usmani Marani Hayidara n'i y'a ka duden ye n'i tɛ mɔgɔ sabatilen ye a bɛ jigin i kɔrɔ i ka boli mɔgɔw sɔrɔla kabila yɛrɛ kɔnɔ minnu ko k'a ka jamana bila a ko sibiri tɛ a k'a bɛ datugu an da la k'a tɛ taa yɔrɔ si bon o furumuso ye mɔgɔ minnu ye k'olu sabatilen to a nɔfɛ ni yakinu t'u la a ma nɔgɔ o kumana yakinu tun bɛ musokɔrɔba in na alakira ko danganiya ti danfɛ o danfɛ la i ka bato bɛ kɛ zéro ye hali n'i bɛ ka ala bato ni danganiya yɛrɛ t'i la k'a fɔ i bɛ ka ala min bato k'a ka kan ni bato ye ala de ye sara masa ye n'i bɛ k'a kɛ ten dɔrɔn mɔgɔw bɛ k'a kɛ i bɔnɛnen don o kama ni fɛn nana don min na min b'i den kun i b'i yɛrɛ ɲini parce que danganiya t'i la fɛn na o
adamaden ma danganiya fɛn o fɛn na i tɛ sabati a kan o ma Ala kira ko Ala ko ale ma ko yakinu bɛna kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i ka baara o baara la n'i sabatira o kan i ka diɲɛ bi ɲɛ i ka lahara bi ɲɛ karimu mɔgɔ mana sabati fɛn o fɛn kan ko y'a dɔn nin ye tiɲɛ i sabatira a kan Ala b'a laban i ɲɛna bonya na n'a ma laban i ɲɛna bonya la i bɛ sa i ka bonya kɔnɔ a kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan wal qana'atu khari Jabbar tenen ba funde kun karle do wallahi a kun karle do nafi yo fo sisan an gara mɔgɔ karimu anw bɛ si misiri in kɔnɔ yen a y'an dɔnbaga bɛ k'a fɔ tɛ dɛ k'a b'an ma balikuya nami o don ni wajili bɛ yen kuma dɔw bɛ yen a kan ka fɔ don dɔw la o don ni wajili bɛ yen debi Lazara udu a ma fɔ ko udu a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ ka yɔrɔ la misiri la yen kɔni o don bɔ banamini juru min bɛ siri ka n'a ye bɔ turuturu juru min bɛ siri ka munumunu ani dɛbɛn kooli ani batiri an bɛ olu de fara ɲɔgɔn kan an b'a tila tila ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ wajiri bɛ Korofina an bɛ taa yen nɔ Lazara b'a sɔrɔ an bɛ karamɔgɔ fɛ an bɛ tila tila o y'a sɔrɔ kabako don o ni bi tɛ kelen ye ayi o y'a sɔrɔ an ni bɛɛ fɔlɔ an ye jamakulu kelen de ye n'a fɔra wajili bɛ sisan Manɛkura wajili bɛ Kalaban wajili bɛ Sangarebugu wajili bɛ Koɲumani a tun bɛ jate minɛ sisan nɔ Karima Sinaw Isu ye n'i ka mɔgɔw ka taa an fɛ Karimu ye n'i ka mɔgɔw ka taa an fɛ bɔ bɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ o don micro tɛ comité bolo micro min b'an fɛ yen karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ ye min san n'o b'an bolo yan n'an b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa wajili kɛyɔrɔ la n'an taara wajili kɛyɔrɔ la yɔrɔ minnu ka jan Manɛkuraw Daravilaw ka taa bolibana yɔrɔw la ani jikɔrɔniw ni wajili kun banna kuma dɔw la an natɔ so mobili tɛ sɔrɔ an bɛ dɛbɛnw tila an kun ka taama ka bɔ an sen na yen an bɛ don karamɔgɔ ka so kuma dɔw la 4h du matin 5h 3h du matin mais wallahi ni musokɔrɔba in n'o ye tɛnɛn ba funɛ ye kuma dɔw la a bɛna ka se bɛnkɔni na don kuma bɛ komi a k'an nugu tigɛ musokɔrɔba in b'a fɔ ko denmisɛnw taara wajili kɛyɔrɔ la a bɛ minɛn dɔ bɔ k'a bila an yɛrɛ tun b'an ka dumuni minɛn sigiyɔrɔnin dɔn n'an kun nana dɔrɔn an bɛ tile yen de o y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ nin k'an fa nafi ye min fɔ an ka musokɔrɔba la a b'a la a kariyala ni karamɔgɔ ye mini min bɛ yen a kariyala n'o ye fana a m'o da dukɔnɔmɔgɔw dama ma dɛ kalanden minnu b'a ka karamɔgɔ kɔ a y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ karamɔgɔ bolo a kunna n'o ye a ma bɔ ka diɲɛ ɲini k'a fɔ nin degun de b'anw kan bi a ye kɛnɛ sigi hɔrɔnmuso dɔ de ye su in na min b'a mérite Karimu o don ye don kelenba ye ni dugu jɛra tuma dɔ dugu mana jɛ dɔrɔn an bɛ cari bɛɛ bɛ t'i ka baarayɔrɔ la parce que karamɔgɔ k'o de yira an na ni min bɛ kalan na i bɛ taa kalanyɔrɔ la ni min ye baara i bɛ t'i ka baarayɔrɔ la tuma dɔw la n'aw ye tilenna yen nɔ a ka dumuni tɛnɛma dilan k'a kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma an b'an sigi misiri dali la k'an ka dumuni kɛ yen nɔ tɛnɛma adamaden dɔ ye fiyewu ko nin ye mɔgɔ ye ko a besoin don ko kɔngɔ de b'a la hali n'o kɛra basijalan de ye du kɔnɔ a b'o ta ka d'i ma tɛnɛ yɛrɛ tun ye kuma dɔ la k'a fɔ ko k'a bɛ cogo di k'aw ma dumuni kɛ yan a ye na hɔn na a ye nin minɛ a k'a dun c'est à dire Ala ka mɔgɔ dilannenw bɛ diɲɛ kɔnɔ nin musokɔrɔba in tun b'a la kari tun bɛ tɛnɛ na o kama Seyidu Usumani Marani Hayidara ye min sɔrɔ a jɛra n'o ye an karamɔgɔ nɔfɛ k'o minɛ n'a tigɛ fila ye a ma bɔ ka diɲɛ yaala ni kɛnɛ sigira nin ye wallahi a b'a mérite o de kama an karamɔgɔ b'a fɔ kuma bɛɛ karamɔgɔ ka kuma tɛ dɛ Ala ka kuma don kira ka kuma don ni jogo ni danbe bɔra diɲɛ ko o ko la o banna ni jogobaya tɛ nin ko ninnu tɛ se ka kɛ Ala kira ko kari ti mɔgɔ o mɔgɔ la i bɛ sa jɔnya la a kun kariyalen don min b'a bolo a jɛ mɛ n'o ye balimakɛ kari dɛ ami n'i ma kari i bɛ sa jɔnya la n'i ma kari Ala ye fila min d'i ma a fila i tɛ kunna i bɛ wali tan daraki n'i ma kari muso min b'i bolo i tɛ kun ni muso kelen fila saba naani i tɛ kun i bɛ taa wali tan nɔfɛ n'i ma kari Ala ye jɔyɔrɔ min d'i ma i bɛ jɔyɔrɔ la i b'a fɔ k'i ye dɔ wɛrɛ ɲini i bɛ dabalijugu kɛ k'i ɲɔgɔnna mɔgɔ sa ka bɔ yen pour que k'i sigi
Mama makari hal ni miliyari bi ku ibisa jonya la. Kari baliya ye jonya juru dodi. C'est-à-dire adamaden ti se ka se a se yɔrɔ la. Ni mama kari amayne. O kama an karamɔgɔ kari la. A bɛ to k'o de fɔ kuma caman ko ale bolo ma ja Ala ka danfɛn mɔgɔw bɛ ka ko in kɛ dɔ wɛrɛ ye nin kuma in fɔli de kan ka muminun wasa a b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ja ni mɔgɔ min ye Ala minɛ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye asilamɛw ni kanaa ti mɔgɔ mɔgɔ la n'o ye kari ye n'o ti danfɛn o danfɛn la i ka diinɛ bɛ tila i bolo i ka diinɛ bɛ tiɲɛ i bolo parce que i na don fɛn da fɛ min i man ka don min da fɛ ni musokɔrɔba in kari la a kuna ni Sherifu Usman Marani Haidara ka sɔrɔ ye k'a ladon k'a janto a ka kalandenw Ni yɔrɔ in de la an ka Seyida ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Seyida Mamakɔrɔba Haidara ye a ye kɛnɛ la nɔrɔya n'a ka kumakan sanumanw ye ni sɔrɔla o la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi baiti tahirin wa sahabatihi al-aqyar adadan ni'amillahi wa ifdali أستعيل ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله أمي ألفو كألتم كألا بركة كألا ولي مندو Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ in sigili latigɛ ne ni aw ma su in na an bɛ wo Ala in fo ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhammadul Mustafa ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a sodenw kan a n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ kɔfɛ an ye aw fo ni silamɛya ka foli ka aw fo ni keleya ka foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen Alhamdulillah an bɛ kɛnɛ naba bɛɛ fo ka dugutigiw fo ka alimamiw fo ka an ka finitigilakaw fo ka an ka kɛnɛ invitew bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔ kuma jan foyi ti anw bolo bilen n kɔrɔmuso bɔra yan n'o ye Seyida Nafiya Haidara ale nana a ye caman fɔ a ka musokɔrɔba kan ale b'a ka musokɔrɔba dɔn ka tɛmɛ ne kan an nana de ka na an sen jɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka se ka dɔ sɔrɔ kɛnɛ in yɛrɛ baraji la sabula kɛnɛ ni a sigira mɔgɔ kama bi mɔgɔ min ni Ala cɛ a caman ni I nana o kɛnɛ kɔnɔ Ala bi sɔn ka yafa I ma o tigi kama wa n dan b'a la fana Ala bi sɔn ka yafa an ma musokɔrɔba ɲuman in kama musokɔrɔba in a sɔnna a sabalila a muɲuna a ye gɛlɛyaw ku a ye degun ku a y'a cɛ sutura fo ka s'a ka saya ma o la ni nin kɛnɛ ninnu sigira a kan ka kɛ anw de bolo wajuli kɛyɔrɔ ye a jogoba minnu fɔra c'est pas parce que k'a fɔ ko a fɔra ko kuma de ka di an da ye non jogo minnu fɔra la a fɔ kun ye de silamɛ muso minnu bi kɛnɛ kan a k'a ta ka taa baara kɛ n'a ye ni kɛnɛ ninnu sigi kun y'o de sinon tɛnɛ o y'a ta kɛ o banna a banna dɛ ale y'a ta kɛ o banna nka mɛ an ka miirima ye a ye min kɛ depuis kunu depuis anw dɔw ma bange fo ka na se bi ma a fatura a mɛnna mɛ o n'a ta bɛɛ a ka kelenw de bɛ ka lakali o kan ka ne ni aw tasi fɛnin dɔ la k'a fɔ ko an k'an jija an k'a kɛ k'a ɲɛ parce que ni an yɛrɛ ti yan don min na a bɛ fɔ ayiwa n'an ye ɲuman kɛ o min ni o bɛ kɛ ka an tanu an kɔfɛ an b'o nɛɛma n'o lafiya de sɔrɔ an kaburu kɔnɔ
nga mɛ n'i ye juguman yɛrɛ kɛ o min fana bi fɔ I kɔfɛ I b'o ɲangata de sɔrɔ I kaburu kɔnɔ o la an k'an cɛsiri ɲɛnɛmaya in bi mɔgɔ nɛgɛnɛ maa si to yɔrɔ tɛ setigiya t'i bali saya la tɔgɔtigiya t'i bali saya la kafaleya t'i bala la fariya t'i bala la olu caman bi kaburu kɔnɔ Ala bolo I t'i minnu sɔrɔ o sɔɔni na nka mɛ ka sabali ka muɲu ka sira Ala ɲɛ a ko mun k'o kɛ a ti mun fɛ k'o to yen n'i bi nafa sɔrɔ fɛn na I bi nafa sɔrɔ o de la diɲɛ in na yan ni kaburu kɔnɔ o la an k'an cɛsiri musokɔrɔba in dan ti ale la o kɛnɛ in ma sigi a ye ten ayi Ala ti sɔn nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw ka sigi mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ma Ala ko kɛ jamais Ala ti sɔn nka mɛ musokɔrɔba in y'a kɛ de a y'a kɛ de a ka fɔnisere y'a danti o la muso an ka hakili to ninnu na dɛ a ka fɔnisere a n'a ka hinɛ dan t'a la musokɔrɔba in y'a ci bɛɛ kalandenw de ma a ka sotigi kɛ ka dunanw a n'a ka kalandenw ne hakili b'a la don dɔw 23h00 hali sini o de la ni an b'an denw mara an k'u mara n'an t'u mara a nimisa ye anw yɛrɛ musow ta ye a fɔlɔ nimisa fɔlɔ bi segin anw musow de ma n'an b'an denw mara an k'u mara dɛ an k'u bila baara la ka u kɛ ka baara ɲɛdɔn surtout den musomanw o bi taa du dɔ de kɔnɔ ni denmuso furu la kana siga a bɛ ka taa e de yira e min y'a ba ye I bi cogo min na dɛ a bɛ ka taa o de yira a furuyɔrɔ la bon la a ka kan muso ɲuman bɛɛ ma mara ɲuman lamɔ ɲuman a don I den na a bugɔ n'i ko nin kɛ n'a ma kɛ a bugɔ n'a y'a ɲɛ kuma a fɔ hali n'i bi sa I bi nin kɛ n'a taara a cɛla la n'a baara nana don min na a b'a fɔ ja ne ba kun bɛ ne yɛrɛ de ye ah oui o don de a b'a dɔn ko I tun bɛ ale de nka mɛ n'i y'i ta ja fɛ den diya fɛ k'i ban k'a corriger k'i ban k'a dege baaraw la n'a taara n'a dɛsɛra don min na nimisa y'i ta ye dɛ n ma muso ko ten o basi tantara wele Ala ka hinɛ a la a ko n'i y'i den kɛ baba kumandan ye k'a bɛ nisɔngɔ fɔlɔ ka n'i yɛrɛ la a ko den ka di mɛ k'i t'a to a ka halaki musokɔrɔba in tun bɛ an lawuli 23h00 a b'a fɔ aw bɛ sunɔgɔ de la a ye wuli an bɛ se ka kilo 30 daga sigi dumuni na macaroni ou bien zamɛ o su heure k'a tobi k'a mɔ k'a ɲɛ ka k'a sago ye k'a bɔ k'a kɛ I b'i yɛrɛ ɲininka tɛnɛ ko an ka nin tobi a b'a kɛ mun de o heure la a b'a bɔ k'a kɛ minɛnw kɔnɔ a b'a fɔ de ko Ayita Malimu a tun bɛ bu a wele ko Malimu a b'a fɔ ko Malimu ka kalandenw a ye t'u lakunu a ye taa kalandenw a ye taa denmisɛnnin ninnu lakunu kɔngɔ b'u la a ye taa garde minnu sigilen don yɔrɔw la vigile a ye taa ka taa dɔ di gardiw ma bɛɛ ka dumuni kɛ wallahi I bɛ taa dumuni d'a dɔw ma ti se I yɛrɛ dabali b'i ban quoi depuis I b'a sigi u b'u tɛgɛ ko k'a dun I bɛ segin ka na I ti minute damani bɔ I bɛ n'a sɔrɔ u y'a sanni de ka minɛn cɛ passe a bɛ n'a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye mais hali sini n'i ye ne lawuli 2h du matin n bɛ wuli ka to fasa k'a d'i ma mais mun y'a kɛ a wagati a b'i lakunu wagati min na a man di koyi a man di I ye mais a bɛ e yɛrɛ de ye a b'i bila a bɛ den bila sira ni fɛnba damani ye a fɔlɔ ye min ye a bɛ dege baara la a filanan a bɛ dege ɲumanya la a b'a fɔ ja ni kɔngɔ ye mɔgɔw minɛ ne kan ka dumuni d'u ma o de la ne b'a fɔ kuma caman kumakan mɔgɔ ka kuma ka mɔgɔ ladi ko b'a don dɛ nka mɛ ni jogo ye mɔgɔ ladi a ti fili ni jogo ye mɔgɔ ladi o ti fili dɛ an bɛ kuma ka mɔgɔw bɔ fili la surtout I n'i den cɛ nka mɛ I den ka I yɛrɛ comportement ye kuma dɔw la o ka bɔ a bolo o b'a bilasira ka tɛmɛ e bɛ min fɔ I da la a ye kan musokɔrɔba in y'a kɛ ten
finiw b'o cogoya la i ka fini kuraw bɛna ka bɔ kalayɔrɔ la a b'a bɛɛ ni kuma dɔ la i yɛrɛ jɛɲɔgɔn teri minnu bɛ k'i nɔfɛ a b'u ɲininka de aw ye selimafini sɔrɔ wa fini dira aw ma ayi nin ta e ka nin ta e ka nin ta o b'a sɔrɔ a bɛɛ ye ne kelen ta ye o la n b'a ɲininka n ko kuma tɛ ne ye nin bɛɛ di ne yɛrɛ bɛ mun don a b'a fɔ i bɛ min don ala kɔnɔ ni ala m'a d'i ma dɛ i ka kɔrɔlen ninnu dɛ lagare i b'o don. Alhamdulillah ni bara nana kuncɛ n'an ka ko labɛnbagaw ka foli k'anw ye min sɔrɔla o la an ka jɛ an lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala k'an bɛ sɔn ma an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ bonyamasegin ani tasibila kɛnɛ kan ka ɲɛsin an mamuso an'an ba n'o ye an karamɔgɔ Sherif Madani Hayidara o ka sotigi n'o ye Bafunɛ Tarawele ni bɛɛ ko a ma ko Tɛnɛ ale ka bani wajulu ko akɔrɔ dura komite an ŋaniya ka su na kɛrɛnkɛrɛn k'o t'a la ka da kan musokɔrɔba in kɛra ansaru bɛɛ lajɛlen ba ye an karamɔgɔ bɔra ka laseli min kɛ min fɔra an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn tɛnɛ ɲana hadamadenw ma minnu b'a dɔn u y'a tɔgɔ mɛn minnu t'a dɔn u y'a ka baara kelen ye vraiment an y'a kanu ka nin wajulu kɛnɛ in sigi k'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ hinɛ ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ barika ye ka don an yɛrɛw la ka kɛ hakili ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɛnamaya dilanni na dakurɛ kelen foli de bɛ yen k'o lase an bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ min sigira an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲɔgɔn caman jira an na ala ka ɲɔgɔn caman jira an na ni ala sɔnna baara in nin y'a ta ko fɔlɔ ye n'a jara ala ye nin kabakɔrɔ dura kelen ka nin ta fɔ ala mana don min jira an na san o san an bɛ kɛnɛ kelen sigi bon an b'a fɔ n ko alhamdulillah bi an nisɔndiyara kosɛbɛ ka fɔ Sirifila bɛɛ tun bɛ yan nɔ ansaru bɛɛ tun bɛ yan sabu an karamɔgɔ ka denbaya tun bɛ kɛnɛ kan Seyida Nafisatu Hayidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ Seyida Makɔrɔba Hayidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ vraiment u nana ka na dakurɛ fila foli min kɛ ka dugawu min kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a minɛ o nisɔndiya de b'an na kɛnɛ in yɛrɛ sigira kun min kama n'an y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna an ba a n'an mamuso Bafunɛ Tarawele u ye dugawu min kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ s'a ma ala ka kɛ barika ye denw na ala ka kɛ barika ye denw na a taara ka kɔ minnu to ala ka barika d'u la ka ɲini ala fɛ ala ka k'ale yɛrɛ kama an ka dabagaw ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na ala ka yafu ma ala ka saya kuma lafiya ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala nabi ka foli kɛ Sirifila bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ n'a ka denbaya n'o ye Sherif Madani Hayidara assalamu alaikum alhamdulillah nin ye baara daminɛ de y'an bolo ni ala sɔnna an b'a fɛ ka min kɛ ni ala ye siw di o bɛ ɲɛfɛ sabula an ye an ba wajulu kɛnɛ in sigira ale tɔgɔ la mais an y'a sigi a n'a den bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔ ka denbaya an sera ka minnu ka jaw sɔrɔ an ma se ka minnu ka jaw sɔrɔ an ye ŋaniya siri k'a bɛɛ lajɛlen ka ɲini ala fɛ ala ka hinɛ se o bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ n'o ye Mawud Madani Hayidara n'ale ye dugawudenw ka kuntigi ye ale foto bɛ banderole in na ka tila ka an karamɔgɔ n'o ye Musa Hayidara ale fana foto b'a la an y'olu de ka ja sɔrɔ fɔlɔ mais ni ala sɔnna an bɛna tɔw bɛɛ ta ɲini an y'a kɛ de ka ansaru hakili jigin cɛ la n'o ye Mawud Madani Hayidara a ye min kɛ ala ka diinɛ la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi dɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye sijan sɔrɔli ala bɛ se k'o di jɔ ma mais Mawud Madani ye si min sɔrɔ dɔ bɛ san 1000 balo a ye baara min kɛ o tɛ se k'a kɛ ni ala sɔnna ni ala ye siw di don dɔw la u ka kɛnɛw fana labɛnnen b'an bolo an ba Bafunɛ ni bɛɛ ko a ma ni dɔw ko a ma ko Tɛnɛ Bafunɛ a tun bɛ ɲumanya min kɛ ka ɲɛsin walidenw ma n'a fɔ an ba Seyida Makɔrɔba Hayidara bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo min na a tun bɛ fɛnw jɛ a denw na k'a di walidenw ma a tun bɛ a denw lawuli su dugu tilama fɛ k'u ka wuli ka daga sigi ka dumuni tobi k'a di walidenw ma k'u hinɛ b'a la ko kɔngɔ b'u la kalandenw tun bɛ bɔ kalanyɔrɔ la ka na dumuni sɔrɔ u ɲɛ a tun bɛ dumuni bila u ɲɛ
komi kunya fo nga kuma damno na choya mina ni kunya anye muruba bugu drola jamiyatul amsardin ka bulu frabambe muruba bugu kaufe ne la dai sanwosa amfana karamo wa Seydi Sherif Usman Madan Haidara ka sotiki muso no ya amba tanti bafne trawole ye ne ale de anko alaka hinena weni kana sanu mai lanyene maya ale ye wala sanga se ga lakala ay jugo ba mununke sani ka se ka fatulima kada kai mana minke jena ya ibode sore ye lahara an sheri ale mbala ka foni muso bayi ne kama be mani alache kama be ni muso bayi ni daliba masache ame duwa uke alaka hine alaka dairo sumaya duwa une sarakati mununkera alaka mina ambela jalima amba ufo kwa wale yumando ka doke alaka sigida wara irana tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali